Wagati kɛrɛnkɛrɛnnen mun dabɔlen no bamanankan kunnafoni dili kama Sherifula tele la nin y'o tuma selen an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye nin tuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen no k'aw ɲɛmada walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw kun kan nin y'a tuma selen bi bamanankan kunnafoni n'a kumabaw filɛ nin Au Conseil islamique maa ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn kunbɛba mun labɛn Moptikaw fɛ bɛn ani kelenya tɔgɔ la n'a kɛra kalo tɛmɛnen o hukumu kɔnɔna la u ye sɛbɛn dɔ labɛn n'u b'a fɔ a ma rapport k'o di Mali ministre ɲɛmaa ma Dr Boubou Cissé ma u labanna ka bonyamasegin foli kɛ k'a ɲɛsin Mali gouvernement ma ministre mun ɲɛsinen do sira dilan kunkanko ɲɛnabɔli ma a taari ɲɛ da baaraw kan baara minnu bɛ sen na Bɛlɛdugu mara kɔnɔna la n'a musaka bɛ t'i jɔ CFA wari miliyari 45 la Mali gouvernement ani Banque mondiale k'a bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔna la ninnu de bamanankan kunnafoni n'a kumabaw ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la ka foli kurakuraya k'a ɲɛsin aw ma Au Conseil islamique maa ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn kunbɛba mun labɛn Mopti mara kɔnɔna la bɛn ani kelenya tɔgɔ la n'a kɛra kalo tɛmɛnen o hukumu kɔnɔna la ka bɛn ni février kalo tile 11 u ye sɛbɛn dɔ labɛn n'u k'a ma rapport k'o di Mali ministre ɲɛmaa Dr Boubou Cissé ma u labanna ka waliɲumandɔ foli kɛ k'a ɲɛsin Mali gouvernement ma Mali silamɛw ka jɛkuluba Au Conseil islamique maa ɲɛmaa groupement des leaders spirituels maa ɲɛmaa alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara bɛ Lutu Sidibe ka kuma galamani na an ka ɲɛmaadɔ fɛ an kun ye tile damadɔ sigi kɛ pour que an balima minnu bɛ n'o ye fulaw ni dɔngɔnɔw ye ani bozow ni bamananw ani siyaw siya bɛ gɛlɛya kɔnɔ kɔrɔn fɛ an y'a kanu an n'u ka sigi ka kuma degun min b'u kan a bɛ maliyɛn bɛɛ de kan an ka jɛ ka hakili di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka segin an kɔ cogo min na ka joli bɔn jɔ jamana in kɔnɔ ani jamana in bɛ se ka basigi cogo min na ani hɛrɛ bɛ se ka don jamana in kɔnɔ cogo min na an ye o fɔrɔmu kɛ ala y'an dɛmɛ fana wele sera maa o maa ma bɛɛ y'an jaabi an n'u bɛɛ sigira fana an n'u bɛɛ kumana an ye hakilila min sɔrɔ u bɛɛ bolo u bɛɛ ko bi u bɛ bɛn de ɲini sabu kɛlɛ tɛ foyi ye mana an nana fɛn minnu sɔrɔla o jaabiw la ka n'o ɲɛfɔ premier ministre ye ani silamɛw kan ka labɛn wɛrɛ min kɛ nin ko in man ka dabila parce que ni joli ma jɔ jamana kɔnɔ hɛrɛ tɛ jamana kɔnɔ mana fɔ an k'an cɛsiri de n'u ka se ka kisi mɔgɔw ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ an kun nana ka n'o ɲɛ de fɔ premier ministre ye papier minnu sɛbɛnna o la an y'olu d'a ma ayiwa ale fana y'a ka nisɔndiya jira k'a fɔ Mali ɲɛmɔgɔw bi yɔrɔ min na bi u tɛ foyi ɲini bi Mali basigilen ani hɛrɛ donni kɔ Mali kɔnɔ parce que an bɛ degun min kɔnɔ bi degun kelen tɛ bɛɛ b'a dɔn degun fan caman de don mais n'Ala sɔnna ka fara jamanadenw ka hakili ɲuman kan ka fara silamɛw ni kerecɛnw ni diinɛtigiw ka hakili ɲuman kan an dalen b'a la ni nin ma jɔ jamana in bɛna a yɛrɛ sɔrɔ a bɛna lafiya fana mais a ti ɲɛ wulikajɔ de kɔ su ani tile an nan'o de fɔ a ye k'a fɔ an ti fɛ a ka kɛ an taara Mopti an nana fɔ baara minnu kɛra suivi ka y'u la tari jamanadenw na se ka lafiya mɔgɔw joli na se ka jɔ minnu bɔra u fasow la ka taa yɔrɔ wɛrɛw la siran kama u ka se ka segin u fasow la an nana o kuma de kɛ premier ministre fana y'an jaabi an y'a sɔrɔ ale pɛrɛlen don o bɛ ɲɛ sira o sira kan a fana faralen b'an kan o la bon jamana in 95% musulman don n'i ye chrétien hakɛ fara o kan ni diinɛ ma se ka min dilan Mali kɔnɔ yan foyi tɛ se k'o dilan parce que an ye diinɛdenw de ye an wolola bonya de kɔnɔ an wolola karama de kɔnɔ ayiwa hali ni ala ko tɛ jamana in danbe jamana kɔrɔ de don hali ni ko yɛlɛmɛnen don cogo o cogo na ala sɔnna Mali bɛ segin a cogo la a bɛ lenbe lama mais a ti bɔn ni ala sɔnna an dalen b'a la ni diinɛw ma se ka fɛn min kɛ o tɛ se ka kɛ wa an dalen b'a la fana ala bɛ sɔn fana jamana in a bɛ basigi mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma faso fosi t'an bolo yan kɔ hali n'an kɛra Ameriki président ye a bɛ fɔ maliyɛn de kɛra ye kumana an k'an jija an faso ye yɔrɔ min n'an bɛ waso n'o ye an k'an jija bɛn ka don o kɔnɔ kelenya ka don o kɔnɔ basigi ka don o kɔnɔ maliyɛn bɛɛ ka hɛrɛ ye nin de ye an b'o wele de da maliyɛn bɛɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma faso in bɛ se ka basigi cogo min na. Sheikh Suleiman Sidibe n'ale ye Tijaniya karamɔgɔ ye ani a ka kalandenw taara Mali silamɛw ka jɛkuluba Au Conseil islamique maa ɲɛmaa groupement des leaders spirituels maa ɲɛmaa alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara fɛ Bangoni Janginɛbugu la sigida fɔlɔ la
walasa ka t'u ka nisɔndiya yira la a ye médaille min sɔrɔ Burkina jamana ɲɛmaaw fɛ ani a ka Haut Conseil islamique ma ɲɛmaaya la. Lutu Sidibe ka sɔrɔlen don kumakan bɛ lase Kafunɛ Bacili fɛ. Nin bonye in kɛra ka sanga ni alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma a Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara ka jɔnjɔnba sɔrɔli ye bonyamasegi min kɛra ye Burkina Faso jamana ministre d'État fɛ Burkina Faso jamana ma ɲɛma Rochmar Christian Kabore ka yamaruya kɔnɔ u ko a ma rang d'officier de l'ordre de l'étalon bonye yɛrɛ laɲini ye fɛn min ye Cheikh Suleiman Sidibe ani a ka kalandenw fɛ n'u ka taabolo ye Torika Tijaniya ye o ye ka se ka na u ka kanu ɲɔgɔnyaw kurakuraya ka ɲɛsin an karamɔgɔba a Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara ma ka da ka cɛsiri baaraw kan diinɛ jɔli la yafa ɲɔgɔnma ani hinɛ ni makari diinɛ sankɔrɔtali la ani ka da ka fasojɔ baara ɲumanw na Mali jamana bɛɛ ni kelenɲɔgɔnya sabatili la. Alhamdulillah rabbil alamin an bɛ Ala fo ka koɲuman dɔn an nana ka na ɲɛ da an fa n'an karamɔgɔ kan Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara komi san o san ni ye laada y'an bolo an bɛ wuli ka na ɲɛ da ka kana dugawu ɲini a fɛ ka dugawu k'a ye o y'an nakun ye. Alhamdulillah an nisɔndiyara dan t'an nisɔndiya la sabula an nana alhamdulillah an nana karamɔgɔ y'an reçoit ka nisɔndiya kuma bɛ fɔ ka tila ka an bilasira ka silamɛya tiɲɛ k'o da an ma ka tila k'a ɲɛfɔ an ye inshallah donc o nisɔndiya de bɛ an na sabu adamaden n'i ye silamɛya sira ɲuman sɔrɔ mɔgɔ bolo mɔgɔ min ye mɔgɔ jɛlen ye diɲɛ bɛ dan bɛ mɔgɔ min na a e yɛrɛ bɛ da i yɛrɛ la ko fɛn b'i bolo o la o nisɔndiya de bɛ an na an nana ka na a ka foli kɛ fana sisan u bɔra ka bonya min d'a ma Burkina an nana ka na foli kɛ o fana na dan tɛ o fana nisɔndiya la an bolo ale yɛrɛ yelen dan yɛrɛ de tɛ o la an bolo o de la nisɔndiya bɛ an na wula in na ka fara a y'an bila sira minnu kan o sira ninnu kan o jama in b'u fo ne b'a fɔ jama min bɛ ne bolo o tɛ ne ka jama ye o ye Cherif Ousmane Madani Haidara ka jama ye ani an karamɔgɔ la ka kɔrɔ n'o ye Wolonikaw ye an b'u fo nin kɛnɛ in kan sabu olu de ye ne kɛ mɔgɔdamu ye yanni bi don in cɛ o la jama nin ye olu ka karamɔgɔw ka jama de ne ka jama tɛ o la ni ne yɛrɛ bɔra yen don min ni min sɔrɔ la o ye ne ka jama ye nka bi an faw ka jama don an karamɔgɔw ka jama don Cherifuw ka jama don o la jama min nana alimami caman de nana ka na fara an kan ka na kɛnɛ in seereya mɔgɔdamu caman nana ka na kɛnɛ in seereya wajulikɛla caman nana o la an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u koɲuman dɔn ka ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye an nana karamɔgɔ min fɛnɛ fɛ Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye a n'a ka denbaya Ala k'u sago di Ala k'an kisi Ala k'an sutura Ala ka labanko ɲuman d'a ma k'a ɲini adamadenw fɛ Cherif Ousmane Madani Haidara mɔgɔw k'i ɲɛ yɛlɛn ten sa mɔgɔw k'u ɲɛ yɛlɛ bi ma silamɛya na mais Mali kɔnɔ Cherif Ousmane Madani an m'a ɲɔgɔn mɛn an m'a ɲɔgɔn ye ka tɛmɛ ka bise bila an m'a ɲɔgɔn ye o la mɔgɔw k'u ɲɛ yɛlɛ u k'a lajɛ n'a ye min fɔ u k'o kɛ an ka hɛrɛ bɛ sɔrɔ o de la. Dunanba ninnu y'a laɲini alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ fɛ a ka duwawu don kɛ Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma a wasara ni nin bonye in ye a kɛlen kɔfɛ ka kɔrɔfɔ ta kɛnɛ kɔnɔ a ye hakili sigi di Cheikh Suleiman Sidibe ni a ka kalandenw ma k'a fɔ a b'u ka bila la sanni ka sɔrɔ ka duwawu don kɛ bɛɛ lajɛlen hami ni magow bɛ se ka dilan cogo min kɛnɛ baara bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni fatiya tali ye ŋaniyaw sirilen kɔfɛ ani damakasi caman sigi in kɛnɛ kɔnɔ silamɛya donkan layidu 6 Bayatul Islamiya o fana taara kɛnɛ kɔnɔ k'a lakurakuraya maa caman fɛ. Minisiri mun ɲɛsinen don sira dilan kunkanko ɲɛnabɔli ma a taar'i ɲɛ da baaraw kan baara minnu bɛ sen na Bɛlɛdugu mara kɔnɔna la ni a musaka bɛ t'i jɔ CFA miliyari 45 la Mali gouvernement ani Banque mondiale ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la Sadio Sidibe ani Sama Traoré tun b'u nɔfɛ Cherifula Jabaraniso tɔgɔ la. Minisiri ka nin sɛnɛtama in senfɛ Bɛlɛdugu jamana kɔnɔ a y'a ka nisɔndiya jira ka sabu kɛ ko baara minnu kun boloda la projet min fɛ ni a projet bɛ wele amélioration de l'accessibilité rurale par ni a kun ye min b'a to ka togodalamaw dɛmɛ u ka kɛnyɛrɛ baaraw kunkanko la projet in ka laɲiniw ye min fana ye ka togodalamaw dɛmɛ kalanso jɔli fo ka taa se sugu fiyɛw o n'a ɲɔgɔnna caman minisiri kelen k'a ɲɛ da baarada ninnu kan a y'a ka nisɔndiya jira ka sababu kɛ ko baaraw taabolo ka ɲi. N bɛ se ka fɔ bi ko nisɔndiyalen don mun na bari président de la République son excellence monsieur Ibrahima Boubacar Keïta y'an bila baara dɔ la premier ministre y'a tɔ sɛbɛntiya k'a fɔ ko
aitana il akana kana foye ka bananga se ka fo président ko bara bana au projet on y a d'amener au parde projet mintro de projet d'amélioration programme d'amélioration à l'accessibilité rurale au boulot de Paris au be munini pisti munumbe anga togo da ukono parce que au teke goudron ça va blé on dit mon main ni sana na betien mo ti saka teme ambo soko laben chogo mina mo bi se kadna u kadna ko fere fo sugula kasumala uma senge mo bi se ka bo yoro mina kata yoro mina kasuma senge doka bo ajana na fa ko ita yani yanchebele kelenge kaso bi se ka femike minutan duru kono anga la nyini ka dobo ibe tami boli kata wali kata boyeli somoy doka bo o hakela srabedlan ni bina ni muye abina ni lafiaye abina ni here muina e kanna ko sene e ka fem bibolo camion tise kata nofe mobilité tise kata nofe ko muna ko sra mai ambo de kele ya wili kabo mboka ni projet kon nana commune munu gardige duna ni projet ina uyu kan nisonda jira ninga walimano folike ka nyesi ministry ni aka jamakuluma projet in coordinateur ya dado akun anana faula ni abina ke here bayi tukudala mawma ku deme u ko sira ko ani fuko ta se ko kenyere baraw ulu bi se ka deme cogo mina ulu doye projet in langini do yi vraiment ni studio kusbe ni mo condition ko ni studio ko ndene ta dae donc ne ko nga foli be ministère de l'équipement des transports équipement mo infrastructure ku fo daté foli mona bu ka mo ko du ma donner banque mondiale mo à travers le projet par ku fo kusbe daté foli mona parce que ni ame gongonduru ici inflame du kumare à quel cas dans il y a des minimum comment on dit que a hakele mo sbe projet par yemi c'est-à-dire projet de do ale ka bara shinembe ka jamana konna ka bara ke kata ino a bara ye moyen oye mo ka se ubu ka bara ke ubu ka senefen ubu ka senoke senefen nunu laboli kana na dugu kono tuma do la geleya bala sumaya bala jibe sra do tike utse ka tame donc projet ni kuye mi région fla de Kofolendu ni projet fait Kirengeniala Sikaso ani Kulikuru ni a projet kuntagala beta jo san durula projet a kasabina flo bora Banque mondiale ani gouvernement du Mali ni a son beta jo milliard binani ani duru bonyonkola projet structurant e muyi kanani na ni kasrai ibe teme mununa ibu nyina e haju ye muyi e ka haju gele mayo e jime dona foji dona fo anga école sokori dona fo anga docteur so do baje dona fo jiko bana do ba fo Sénégal yoro bana o ba fo muso ba fo permettre maraîcher donc buka na ko ni nke yoro mina donc ayo bede da ni banque mondiale de jena ka ke a bena milliard kasabi binani ni du nyonama akachano e doni malita bala o warila donc unana ndeme alade projet indamné 2017 kana blabila baraw chaman kera kulikuru mara konnana siraw labeni ani fukota sika ekolsu la munun kokula ni obe talike dugu damanamaka cathédrale torodo falaje fukota se kalifa bugu oni dugu mesenin taw chama projet la willa sandu de kama mais déjà amba fe katelia ni amba dugo ke nasa ka ban sananche sanduche akai mais absaka ke fene geliam kama me ka gelia so akono don mon ko me gelia so absaka ke wali ay abe samakata ko fe doni nga minga geliam ambulo wari min dirama anga do adafe population ka konta o munu lanyini akaduma gouvernement ka lanyini population mana hamini mi anga se ko duma woni odoy wala saka kenen kunche herani badila commune minu gadige dona ni projet ina uka wali jumano folige ka nyeshi ministry ma ninga sakajigi nani ani ladeli fen chama ko di ministry ma kada aka chesiri ka nyeshi beledu yiri walima ladala foli krodumo ne fukota se ekolu suminu jora ku ban ulu klediu ulu de kera kenen kunche kuyi ministry mu nyashine no dineko kunganko nyanabwalima aka yamaria konnala medaille dira barakela matan duruma kabe février kalo klitan ani kelima ministry so yere daga yorola Maretu Jalon Draman Malik be akene kan shirifla jabaran so tola Ministry so min be no na le nyeshine no dineni batokoma ale barakela moko tan duru jonjon taraka duma kufo ukachesri la mali nyeta kanya barawla ne nisoja banga joro bade fanado mona nisoja
parce que n'i ye ka an tɔmɔ ka bɔ mɔgɔw cɛ ma k'a fɔ an ni nin ka kan nka an bɛ jɔyɔrɔ min na a fɔra kan ni min ka kan o ye cɛsiri de d'an ye walasa an ka se ka to o place in na o de kama n y'a fɔ récipiendaires ye an kan ka nin ta ni limanaya de ye an kan ka nin ta ni hakili de ye an kan ka nin ta ni majigi de ye k'a dɔn ka fɔ cɛsirijala min dira ma fɔra k'an k'an cɛsiri de. mɔgɔ 5 décoré la ka kɛ chevalier de l'ordre national ye ka mɔgɔ 10 faro kan olu ye mérite national avec effigie abeille sɔrɔ. ne ka ministère baara ka gɛlɛn anw ni diina mɔgɔw don an bɛ diina siraw de kan donc ni mɔgɔ min sɔnna ka tugu an nɔfɛ ka k'an jɛɲɔgɔn ye muɲu ni majigi de kan ka k'i ka baara ye i ni maa caman de bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ minnu ma deli ka se duguba kɔnɔ minnu tɛ jama kun donc fo majigi ka k'i la donc ninnu sɔnna ka na o kɔnɔ ni ministère ni tɔw tɛ kelen tubabuya ni yɛrɛ yira tɛ yan majigi ni k'i yɛrɛ di ala ma o baara de bɛ yan anw bɛ ten de donc o de kɔnɔna na ne y'u sugandi donc mais an bɛ jamanakuntigi fo Alhaji Ibrahim Boubacar Keita parce que a sɔnna n ka sugandili ma donc nin kɔrɔ ye halisa u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan k'a sɔn mɔgɔw ka jɔnya ma bari kunnadiya dɔ b'u bolo tɔw bɛ baara kɛ u ka baarakɛyɔrɔ la diɲɛ kow ye mais anw ka ministère la anw ka baara ye ala sira ye. ni jɔnjɔn di kɛnɛ in kun cɛna ni photo ta ye walasa ɲinɛ kana kɛ nin wagati ninnu kɔ. An bɛ to médaille hukumu kɔnɔna la minisiri mun ɲɛsinnen don sɛnɛko kunkanko ɲɛnabɔli ma olu fana ye médaille di kɛ k'a ɲɛsin baarakɛla maa 28 ma ka bɛn ni février kalo tile 11 Amadu Kamara tun bɛ Sherifula Jabaramuso tɔgɔ la. Minisiriso min sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ ka ɲɛsin sɛnɛko ma a ye a ka cakɛla dɔw waleɲumandɔn ni jɔnjɔn dili u ma n'an b'a fɔ ma ko médaille minnu ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ k'u waleɲumandɔn. A diyara n ye kojugu a diyara n ye yɛrɛ de donc n y'a dɔn sisan baara a ka fisa mɔgɔ ma n'i ye baara kɛ i bɛ dɔn quoi donc an ka duwawu de kɛ ala ka kɛ sini kɛnɛya ye ala ka kɛ sini kɛnɛya a diyara n ye fo k'a dama tɛmɛ n tun ma sigi n'a ye n ye baara in daminɛ n t'a dɔn ko nin bɛɛ bɛna bɔ a la quoi bon ni ala ye fɛn min latigɛ o de bɛ kɛ trophée n b'a a dédié n sœur bɛɛ la mɔgɔ mɔgɔ i bɛ fɛ ka baara kɛ musoya tɛ mɔgɔ tiɲɛ mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ fɛ ka baara kɛ ne y'a dédié bɛɛ la donc musoya tɛ mɔgɔ tiɲɛ k'a fɔ ko n ye muso ye n tɛ se ka nin kɛ o tɛ sinon an yɛrɛ ka baara ye mun ye u b'a fɔ ko an bɛ ci de kɛ maintenant cɛw de bɛ ci kɛ mais ne yɛrɛ di cikɛ ma vraiment a fisayara an ma. bon ne mani ka décoration kɛra bi a diyara n ye a n'a ka kan parce que n'i y'a jateminɛ muso min bɛ sɛnɛ kɛ jusqu'à hectare 420 Mali kɔnɔ yan hali cɛ a man ca donc c'est pas que a décoré la elle le mérite a kan ka a n'a ka kan yɛrɛ de donc vraiment bi an contanen don an ka coordination n'an ka groupe mɔgɔw an bɛɛ de contanen don bi mani ka ni décoration na vraiment a n'a ka kan an b'a ɲini musow fana ka wuli k'u jɔ ka ni ɲɔgɔn caman ka ye Mali la san o san. A kɛlen kɔ ka jɔnjɔn in sɔrɔ ka bɔ a ka minisiri wɔrɔ la maa minnu garisɛgɛ donna jɔnjɔn na u ka babu sintigi a nisɔndiyalen foli ni barikada kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka nin waleɲumandɔn baara in na. An ye min kɛ sisan a kɔrɔ jumɛn ye faso ye waleɲumandɔn a ye o segin ne ma a kɔrɔ jumɛn ye n ye baara min kɛ faso y'a waleɲumandɔn ne ye ne fɛ o ye koba ye koba jumɛn don a kɔrɔ ye jumɛn ye n ka kan ka baara n ye baara min boloda n kan ka segin kura ye n ka baara kɛ pour que faso kunna wolo ne fɛ o y'o ye médaille kɔrɔ y'o ye n ye baara min kɛ i ka kan ka se k'o baaraw kɛ ka i faso kunna wolo c'est-à-dire ka baara se kɛ fo ka s'a dan na. U y'an wele ka na jɔnjɔn d'an ma a kɔni barila na parce que an ye kungo kɔnɔ baarakɛlaw ye an bɛ wo de kɔnɔ kungo kɔnɔ ka sɛnɛ ni bagan marako kɛ donc a diyara an ye a bonyana ma wa an bɛ nin dédié Mali bagan marala bɛɛ la Mali sɛnɛkɛla bɛɛ la Mali kungo kɔnɔ baarakɛla bɛɛ la hali bi ala k'an ka kungo kɔnɔ baara ala ma tora an k'u nafa sɔrɔ ala ma tora an ka se ka jamana in développer ni sɛnɛ ni bagan mara ye. Minisiri a ka dantigɛliw la maa minnu garisɛgɛ donna jɔnjɔn na jamana tɔgɔ la a y'u fo k'u barikada ka sanga n'u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ ye su ani tile min nafa sera jamana bɛɛ lajɛlen ma n'o o yɛrɛ de y'a to jamana ɲɛmɔgɔw ye nin waleɲumandɔn jɔnjɔn ta ka d'u ma. Nin kɔni ye nisɔndiya de ye jamana kuntigi bɛ médaille di yɔrɔ yɔrɔ o kɔrɔ ye k'a fɔ minnu ye médaille sɔrɔ bi u ka baara de to donc ko ka jamana ɲɛmɔgɔ fo o yɛrɛ y'a fɔ u ka discours la k'a fɔ médaille nin sɔrɔli o ye danayaba de dalen b'u kan danayaba de dar'u kan
ka da ka u ye baara ɲuman kɛ minnu taara retraite la u ye baara kɛ jamana nimisi wasara u ka baara la minnu bɛ baara la hali bi k'u k'u cɛsiri kɔrɔ de u k'u cɛsiri hali bi u ka dɔ fara baara kan hakɛ min kɛra n'o ye médaille di n'i ye dɔ fara o kan médaille wɛrɛ bɛ sɔrɔ donc bi ye nisɔndiya ye bi ye jamana ka reconnaissance jamana k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ k'a ye ko karisa ni karisa ye baara kɛ jamana ye o dɔn a tigi ye o de ye médaille ye. hakili jiginna k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko jɔnjɔn di fasodenw ma a b'i kɛ waleya ye min b'a to maa wɛrɛw na nata maa minnu y'a sɔrɔ ko olu ladege ni baara ɲumanw caman kɛli ye min bɛɛ lajɛlen bi don jamana ka ɲɛta sabatiliko ɲuman na wa nin wale ɲuman dɔn kɛnɛ min sigilen filɛ nin ka ɲɛsin ministère de l'agriculture cakɛlaw ma n'a bi taa mɔgɔ 28 na cɛ ani muso u bɛɛ lajɛlen ni ministiri jɛra ka jataw kɛ ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ ka baaraw kuncɛ ka dugawu don kɛ ala ka nin n'a ɲɔgɔnna caya jamana kɔnɔna na. Sogolabaralaw ka jɛkuluba ye ɲɔgɔn kunbɛn dɔ kɛ ka bɛn février kalo tile 11 ma bololabaarakɛlaw ka soba kɔnɔna la mun senfɛ sogolabaralaw caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna la Alihamidu Bɛdini n'a ka jatala tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la. K'a ka tɔndenw kunnafoniya INPS ka assurance volontaire kunkan o wulikajɔ dɔ de sabatilen filɛ nin ye Anatrabevin mɔɔw fɛ n'o ye Mali sogo feerelaw ka jɛkuluba ye ka sanga ni bolodiɲɔgɔnma ye mun bɛ ani SAR AV+ ani Mali bolola baarakɛlaw ka cakɛyɔrɔ cɛ n'o ye Assemblée permanente des chambres de métiers du Mali ye laɲini mun b'a kɔnɔ o de ye ka sini ɲɛsigi. An ye sigi dɔ kɛ a tɔgɔ ye ministère des artisanats la ani AV+ mɔgɔw quoi a don an ka président ba n'o ye Mamadu Mɛnkɔrɔ Traoré ye bon ale ye weelekɛ in bila an ma k'a sɔrɔ komi nin fɛn minnu filɛ a nalen don anw bolola baarakɛlaw de kama artisanw de kama quoi donc ko an ka taa assemblée kɛ ministère la quoi. Donc entre au assemblée min kɛ an y'a nafa ye min kɛ nafa min b'a la vraiment an yɛrɛ y'a kanu comme AV+ fɛn min don bon a bɛ fɛn minnu couvert adamaden ka diɲɛlatigɛ kɔrɔ bɛ yen bana bɛ yen saya bɛ yen bon a b'o o minnu ta mɔgɔ dɛmɛ o mun kɔnɔna na bon vraiment an y'a ye a nafa bonya kama comme an ye association min nationale Mali bɛɛ de don an yɛrɛ y'a ɲini u fɛ vraiment bon u ka AV+ mɔgɔw ka na an ka sigi an ka kumaw mais et puis en même temps u k'a médiatiser pour que minnu bɛ kɔfɛla la n'o ye région ye u bɛɛ ka se k'a bénéficier quoi. Maa bɛ kɛ INPS assurance volontaire tɔnden ye sira jumɛn fɛ nafa jumɛn ni jumɛn bɛ sɔrɔ a la kɛnyɛrɛyew fɛ wa y'u kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛra nin n'a ɲɔgɔnnaw de kan SAR AV+ ɲɛmaaw fɛ. Assurance volontaire ye min ye o ye gouvernement ka à travers l'INPS o ye gouvernement ka protection et pour les travailleurs donc nous donnons assurance volontaire là o bɛ se ka allocation familiale o bɛ se ka d'u ma AMO o fana bɛ d'u ma ani retraite pension n'u sera retraité tuma min na o fana bɛ se ka d'u ma bon n'o o bɛ kɛ pourquoi o bɛ kɛ n'u sera ka don a la assurance volontaire la volontaire de don jagoya tɛ i yɛrɛ de bɛna i bɛ don a la i yɛrɛ ma cotisation fana i yɛrɛ b'a sara i yɛrɛ ma nka i engagé min na i b'o sara voilà trimestre o trimestre bon donc n'o bɛɛ kɛra tuma min na i bɛ o carte bɛ d'i ma carte bɛ d'i ma INPS carte bɛ d'i ma AMO fana carte bɛ d'i ma n'o ye kanam ye. Anatrabevin ka nin wulikajɔ tanu na APCM ɲɛmayaso fɛ n'o ka laɲini fanba dɔ ye bololabaarakɛlaw ka siniɲɛsigi sabatili ye. APCM ye bololabaarakɛlaw ka soba de Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ kɛnɛ min ka sɔgɔmada na o y'an ka laɲini dɔ ye n'o ye lakana siraw ye n'a bɛ fɔ o ma protection sociale a b'a dɔn an bɛ code communautaire l'argent min kɔnɔ sariyaba de don UEMOA jamana 8 de kɔnɔ ale i sinsin o yɔrɔ kan kosɛbɛ maa minnu bɛ i bɛ baara o baara la i ka sini ɲɛsigi n y'a fɔ cogoya min na kɛnɛya bɛ bana bɛ denmisɛnya bɛ kɔrɔ bɛ donc maa min ni sɔrɔ b'i la waati min na i ka se k'o ɲɛsigi walasa kɔrɔ in o bɛ nɔgɔya i ma cogoya min na hali ni daya nana Ala k'an n'a cɛ janya i kɔ bɛ se ka lafiya i kɔ cogoya min na donc an b'o baaraw de la jɛɲɔgɔnya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani SAR AV+ ka tɛmɛ an ka tɔn jolen dɔ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye Anatrabevin ye n'o b'a dɔn o ye wayiw ka tɔnba ye tɔn kɛnɛma an n'olu de bɛ nin jɔɲɔgɔnya na mais a bɛɛ bɛ baara la ani SAR AV+ ka partenariat de kɔnɔ. Association nationale des transformateurs de bétail viande du Mali n'o ye Mali wayiw ka jɛkuluba ye hakilina mun b'a kɔnɔ don nataw la o de ye ka nin kɛnɛ sugu bolo da jamana marabolow kɔnɔ
faamuya bɛ se sɔrɔ tɔndenw fɛ cogo mun na. Ka kɛɲɛ ni février kalo tile 22 ani tile 23 Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique Manyema groupement des leaders spirituels Manyema alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara bɛna mawludu kɛnɛ belebele ɲɛnamaya Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnniyala 13 villes dolanci kɛnɛba kan o hokumu kɔnɔna la alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar bolofara min bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ olu wulilen do k'u jɔ k'u cɛsiri togo min na baara ninnu bɛ se ka don hɛrɛ kɔnɔ ka bɔ hɛrɛ kɔnɔ Buya Kulibali ka sɔrɔlenw do. Alhamdulillah nin tere ni faamaw ye ne d'a ma komi an tun ka stade football ɲini o yɔrɔ jama tɛ yan bɔ o ko jama min bɛ ka karamɔgɔ kɔ k'a tɛ ku yen nɔ ko donc ko nin yɔrɔ nin fɛrɛlen don ka tɛmɛ yɔrɔ kan donc an nana ka na yɔrɔ lajɛ an yɛrɛ ye vraiment jama bɛ se ka don yan nɔ parce que ɲɛ bɛ stade la kɔfɛla fɛ yan nɔ bon donc ballontan terrain nin n'o ye pelouse nin ye k'an bɛ se k'a utiliser quoi donc o bɛ se ka chaise ba tan bila ale kan mɔgɔ bɛ sigi a kan bon ka karamɔgɔ ka dɔ bɛ sigi kɛrɛfɛ yɔrɔ la bon ɲɛ bɛ tribune na mɔgɔ bɛ sigi yen nɔ mais o kɔfɛ tugun kɛnɛ min bɛ kɔfɛ ballontan yɔrɔ kɔfɛ nin an bɛ se ka qu'on appelle le chaise ni bâches bila yen nɔ bon écran 5 le prévu b'an bolo écran belebeleba géant 5 de b'an bolo donc min bɛ bila terrain kɔfɛyɔrɔ la yen nɔ mɔgɔ min bɛ sigi yen nɔ vraiment a bɛ n'a fɔ ni karamɔgɔ b'u yɛrɛ ɲɛkɔrɔ en même temps quoi o tɛ nata kɔnɔyɔrɔ la parce que écran ɲɛnamaw don quoi écran LED ninnu don de meilleure qualité o 5 b'an bolo donc i bɛ kɛnɛ o kɛnɛ ye la yen nɔ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka fara rotonde yɛrɛ kan parce que an bɛ rotonde kɔnɔ sisan rotonde ye mɔgɔ 7,000 de ye ale b'o ta bon donc ko kana ninnu ka fara nin kan ɲɛmɔgɔ minnu ka yɔrɔ d'a ma o ko ka taa mɔgɔ 25 ka taa bila 30 la kɔni problème foyi tɛ bɛɛ bɛ don yan nɔ donc ni écran géant bila la baara bɛ kɛ ka sɔrɔ degun foyi t'a la à tous les niveaux an ka mɔgɔ bɛ baara la bɛɛ ka baara bɛɛ labɛn don k'a ban pewu techniquement mɔgɔw pɛrɛlen don commission kɔnɔ mɔgɔ bila la baara min na don o don an b'o point k'an ye bɛɛ de pɛrɛlen don tiɲɛ yɛrɛ la kɔni an labɛnnen don jama o jama mana na yan nɔ an pɛrɛnnen don k'a kɔnɔ wa labɛn fana yɛrɛ ɲɛ kɛnɛ na labɛn bɛ yen nɔ écran géant minnu bɛ yen nɔ ni o ye 5 ye belebelew de don an n'a kɛra tile fɛ b'a imaginer n'a fɔ problème foyi t'a la donc o labɛn kɔni bɛ inchallah an balimacɛ ani an karamɔgɔ min ye Cheikh Madani Haidara ye Usman Madani Haidara ne hakili t'a la ko mɔgɔ bɛ Côte d'Ivoire maa min t'a dɔn bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko a y'a ka ko caman daminɛ Côte d'Ivoire jamana de la inchallah peut-être yɛrɛ Côte d'Ivoire mɔgɔw b'a dɔn cogo min Mali mɔgɔw yɛrɛ t'a dɔn cogo la alhamdulillah nin bɛɛ lajɛlen ye hɛrɛ de ye awa an ye kibaruya sɔrɔ k'a bɛ sira kan a bɛ ka na silamɛ balima de ye silamɛ ye dɔnnikɛlaw ko al-ilmu rahimun bayna ahlihi ko dɔnni ye sinji de ye dɔnnibaw ni ɲɔgɔn cɛ donc nin b'a jira k'a fɔ k'an bɛɛ fa kelen an bɛɛ lajɛlen ba kelen awa an ka dugu Côte d'Ivoire bɛ situation min kan bi ka mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ bɔ yɔrɔ jan ka na dugawu kɛ an ye ne hakilila la dugu makoba de b'a la o kosɔn an b'a bisimila k'a bɛrɛbɛrɛ k'a fɔ yen nɔ k'a bɔra a yɛrɛ ka so ka n'a yɛrɛ ka so ka tila ka dugawu k'a ye a nana ci min na ala k'a di a la alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam san'a k'a fɔ ko mɔgɔw ka seli a ye mɔgɔw kɛ kelen ye ka mɔgɔw diya ɲɔgɔn ye diinɛ nana o de kɔfɛ ka se ka ko bɛɛ lajɛlen sabati an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye o kelenya ani o kanu ala k'a don an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. Anw bɛ Ansardine ko kalama kabini Ansardine daminɛtɔ Côte d'Ivoire yan donc congrès fɔlɔ min kɛra Ansardine fɛ ne tun bɛ kɛnɛ kan donc Ansardine an ye a soutenu a daminɛtɔ donc o soutien kelen o de b'an bolo hali bi donc ni Ansardine ka guide bɛ na n'o ye Cheikh Usman Madani Haidara ye surtout que a bɛ nana bɛn kuma ni kelenya kuma ani badenya kuma a bɛ n'o de fɔ o mawuludi la an yɛrɛ bɛ fɛn min ɲinina silamɛya kɔnɔ o de y'o ye sabu silamɛya kumana bɛn de kan ani kelenya ani adamadenya yɛrɛ bɛ se ka dilan cogo min na sabu n'i kɛra silamɛ ye ni adamadenya t'i la tuma dɔ i ka silamɛya bɛ kɛ fankelen ye o tuma na n'a nana o fɔ surtout Côte d'Ivoire yɛrɛ ɲɛsinnen bɛ ko minnu ma waati in na bɛɛ b'a kalama o tuma a b'a ɲini bɛɛ fɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'a bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka ko kɛ koba ye ka bɔ ka bɛn min bɛna fɔ kelenya min bɛna fɔ ka o ko soutenu pour que o ko yɛrɛ ka kɛ kibaruya ye min bɛ se ka se bɛɛ ma ni a nafa bɛ se bɛɛ ma ni bɛɛ fana bɛ se ka a faamu k'a dɔn ni bɛn n'o de kɛra o de hɛrɛ ye
jamana kɔnɔ wa o de ye hɛrɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ma. An ka kafunɛ bacili lamɛn walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Coronavirus banakisɛ ma ye Burkina Faso jamana kɔnɔ. Burkina Faso jamana min kɔnɔ ni an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi ni wulikajɔ ni cɛsiri baara fɛrɛ caman bolo dalen don walasa ka se ka u kanga banakisɛ ni doni cɛ u ka jamana kɔnɔ. A bɛ tile dama dama bɔ bi bɛɛ lajɛlen kun ja wulila ni Sini jamana kɔnɔ den dɔ kunbɔli ye Sini jamana kan ka don Burkina Faso jamana kɔnɔ ka da o sigana kan o ma kofɔlen minɛna ni k'a lasago walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli k'a la k'a bila quarantaine na n'o y'a sɔrɔ a kɛnbɛ ka coronavirus banakisɛ lasɔrɔ. Sɛgɛsɛgɛli jaabiw y'a jira k'a fɔ ma banakisɛ in lasɔrɔ ka bɛn ni tarata don février kalo tile 11 ye. Kunnafoniya dara Burkina Faso jamana kɛnɛyako minisiri fɛ ka hakilisigi di bɛɛ lajɛlen ma ka bugun bɔ coronavirus banakisɛ ko doni ko kan Burkina Faso jamana kɔnɔ. Claudine Lugue y'a jira k'a fɔ coronavirus banakisɛ ma don Burkina Faso jamana kɔnɔ wa fɛrɛ caman bolodalen don walasa a kana se ka ye jamana in kɔnɔ bada. O kɛra hakilisigi ye Burkina Faso jamana kɔnɔ den kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bolo ka sanga ni kɛnɛyako minisiri ka dantigɛli ye ka bɛn tarata don février kalo tile 11 ma. O kɛra ka bɛn ni waati ye o dugu jɛra araba don min na sɔgɔmada fɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ coronavirus banakisɛ sera ka dadigi kɛ maa 1000 ani maa 100 de ka adamadeniya la. An bɛ waati min na i n'a fɔ komi sisan farafina tilebiyan fanfɛ jamanaw kɔni kɔnɔ banakisɛ in ma kunda yen kan fɔlɔ nka dɔgɔkun tɛmɛnen siranɲɛ ni jɔrɔnyaba kɔni kun bɛ farafina jamanaw kan ka sanga ni ŋunuŋunukan duruntulen Burkina Faso jamana kun kan ni Sini jamana kɔnɔden kundali ye u kan. Sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a jirala k'a fɔ Sini jamana kɔnɔden n'a bilala quarantaine na Burkina Faso kɛnɛyaso dɔ la bana in ma ye a la. Kɛnɛyako minisiri ye hakilisigi di jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma kunnafoni di kɛnɛ dɔ de sen fɛ. Kunnafoni di kɛnɛ min ni o ɲɛnamayara fɛ baara seereya la Sini jamana ka lasigidenw fɛ ani diɲɛ seligi naani bolofara min ni o ɲɛsinen don kɛnɛyako ma Organisation mondiale de la santé o fana tɔgɔlamaw kun bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Togo jamana kɔnɔ jamana ɲɛmasigi min ni a dɔgɔdalen don ka bɛn février kalo tile 22 nata ma o yɛrɛ mangutu kadara kɔnɔna na. Cɛbɔ 7 olu de b'u ka cɛsiri baaraw la walasa ka se k'u yɛrɛ maja jamana kɔnɔdenw ye u ka se ka taa kalata u tɔgɔ la. O yɛrɛ mangutu baaraw nun donna kabini ni février kalo tile 6 baara nunu bi senna fɛn min bi tali kɛ cɛbɔ Jean-Pierre Fabre kan n'a kanbɔlen don Alliance nationale pour le changement ANC fanga ɲini tɔn tɔgɔ la. A jirala k'a fɔ cɛbɔ in ka yɛrɛ mangutu baaraw senfɛ a bɛ ka gɛlɛya camanw latɛmɛ. Yɛrɛ mangutu baaraw senfɛ ni baara caman bolodalen don ANC fanga ɲinitɔn cɛbɔ Jean-Pierre Fabre fɛ a ka o munumunu salow la faraɲɔgɔnkan 3 kun bolodalen don a bolo n'u k'a ma ko meeting olu kun kan ka kɛ Togo jamana kɔrɔyan fanfɛla sigida 3 kɔnɔna na Kensake, Tajuare ani Gando dugu kɔnɔ k'u bɛɛ lajɛlen sigilen sen ka kuma min na walasa ka se ka ɲɔgɔn kunbɛn in bisimila. A jirala k'a fɔ ko sigida 3 ninnu ɲɛmayaso maa ɲɛmaw ni o ye perefew ni maire ye k'u y'a jira k'a fɔ ko ɲɔgɔn kunbɛn in ti kɛ u ka dugu kɔnɔ. Jamana ɲɛma ka fanga ɲinitɔn ni o ye UNUR ye maa bɛ se k'a fɔ olu de ka waleya kelenw don barisabu ka daa kan kumana min na Jean-Pierre Fabre bi a ka yɛrɛmangutu baaraw la fan camanw fɛ jamana fanga ɲinitɔn UNUR tɔndenw nana ka se k'u ka basigiw tiɲɛ u ka yɛrɛmangutu baaraw kɛnɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bazar dugu kɔnɔ camancɛ bolo fɛ ka bɛn ni tarata sɔgɔmadafɛla ye o waleya kelen de bolodara jamana fanga ɲinitɔn UNUR cɛdenw fɛ Sutu Bois dugu kɔnɔ ni u nana ka na cɛbɔ Jean-Pierre Fabre ni a ka tɔndenw ka ɲɛnajɛ basigi tiɲɛ hali n'o y'a sɔrɔ janfa caman bɛ ka siri Jean-Pierre Fabre la fanga ɲinitɔn Alliance nationale pour le changement ANC cɛbɔ nga a bɛɛ ta u cɛ sirilen don. Sumanciyɛn tɔnkulu minnu ni olu bi wele kirike pelerin u y'u kunda farafina jamana dɔw kan ka bɛn ni karidon ye tɔnkulu ninnu surula ka jigi Uganda dugu ani Tanzanie kan maa bɛ se k'a fɔ jamana ninnu maa ɲɛmaw kun sigilen don ni kirike pelerin ninnu ka doni ye o de kama fɛɛrɛ caman bolodara walasa ka se ka sumanciyɛn tɔnkulu ninnu ka tiɲɛniw dansira la. Jateminɛ min kɔni kɛra diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ka bolofara fɛ min ka baara bi ɲɛsin daro dumuni ko ani sɛnɛko ma olu y'a jira k'a fɔ tɔnkulu minnu surulen filɛ ni Uganda jamana ni Tanzanie jamana kan k'a bɛ se ka juguya ka taa fɛ. Fɛɛrɛw caman kɔni bolodara walasa ka se k'u kanga sumanciyɛntɔn ninnu ni tiɲɛni cɛ o de kadara kɔnɔna na sɔrasiya pankuru-deni 2 wulila Uganda jamana kɔnɔ ni ka munumunu salo kɛ sani dugu cɛ ka bɛn ntɛnɛ ma walasa ka se ka t'u kunfa sumanciyɛntɔn ninnu kɛlɛli minɛnw na. Minisiri min ni o ka caw bi ɲɛsin sɛnɛko ma o y'a jira k'a fɔ ko pɔsɔniji litiri 36 k'o de lasɔrɔla walasa ka se k'a fiyɛ sumanciyɛntɔn ninnu kan. Sɔrasilaka 2000 wele bilala olu de ma cɛsiri baara kɔnɔ ka se ka sumanciyɛntɔn ninnu kɛlɛ. Nin ye fɛɛrɛw fɔlɔ de bolodalen fɛɛrɛ minnu ni olu bolodara teliya la Uganda jamana maa ɲɛmaw fɛ walasa ka se k'u kanga ntɔnkulu ninnu ni sumanciyɛn cɛ.
ja donna Madagascar kan. Ja in sababu la kɔngɔ ni minɔgɔ cunna maa ba kɛmɛ de kan. A ka ca maa kɛmɛ sigiyɔrɔma caman ye Madagascar jamana kɔnɔ minnu bi degun kɔnɔ bi. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la dun ka fa sabatilen tɛ k'a sababu kɛ ja ye. Ja min ni a cunna jamana in kan a bi kalo damadama bɔ bi ka bɛn ni ntɛnɛndon février kalo tile 10 ye. Diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka bolofara min bi ɲɛsin dun ka fa sabatili ani sɛnɛko yiriwali ma Organisation des Nations Unies pour l'alimentation et l'agriculture FAO u ni Madagascar sɛnɛko minisiriso ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔ jateminɛ dɔw kɛra u fɛ. O jateminɛ ninnu y'a jira k'a fɔ ko sani marisi kalo cɛ ko ja in bɛna kɛ sababu jugu ye ni ka dun ka fa nagasi ka baloko dɛsɛ nati maa ba 70 la. Dadigi bi kɛ marabolo 2 de la kosɛbɛ ni o ye Android ani Anozi mara ye. Bawo a bɛ kalo caman bɔ bi ja in kɛra sababu ye ni ka baloko dɛsɛ cun dugudenw kan. Kenya jamana kɔnɔ ka bɛn ni février kalo tile 4 tɛmɛnen ye. Kenyakaw ka jamana ɲɛmakɔrɔ Daniel Arap Moi antanyana ka sito san 95 la ka sanga ni jamana ɲɛmakɔrɔ in ka fatulu ye. Tarata don février kalo tile 11 tasibila kɛnɛ dɔ sigira walasa ka se ka tasibila kɛ ka ɲɛsin a ma. Sanga kɛnɛ in sigira sen kan Kenya duguba la Nairobi. Tasibila kɛnɛ in kan ka ɲɛsin Kenya jamana ɲɛmakɔrɔ Daniel Arap Moi ma. Jamana in maaba caman kun bɛ kɛnɛ kɔnɔ walasa ka se k'u ka bilasirali labanw kɛ. Dugu bolonfurancɛw minɛna ka fantɛ jamana ɲɛma in kunkan. Jamana ɲɛma min ni a ka fanga ma ye cogo kelen na jamana kɔnɔdenw fɛ. Dɔw ka yecogo ye ko cɛ kumaba kun don min ye jamana mara i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min. Dɔw yɛrɛ ka fɔ la ko jamana marala fɛ jagoya fanga de la. Daniel Arap Moi a fatura k'a sito san 95 la ka bɛn février kalo tile 4 ma. A ye Kenya jamana mara san 1978 san ka taa bila san 2002 san na. Tasibila kɛnɛ min sigilen filɛ ni a tɔgɔ la a sigira jamana ma ɲɛmaw fɛ dolanti kɛnɛba Stade Nyoao la Nairobi dugu camancɛ la. Dolanti kɛnɛba in a bi maa ba 30 de bisimila. Tasibila kɛnɛ in kan ka ɲɛsin Kenya jamana ɲɛmakɔrɔ Daniel Arap Moi ma. Sigiɲɔgɔn jamana ɲɛma caman kɛra baara seere ye i n'a fɔ komi Sudan du Sud jamana ɲɛma Salva Kiir, Uganda jamana ɲɛma Yoweri Museveni ka fara Paul Kagame kan Rwanda jamana ɲɛma. O de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ani cɛw ka lajɛli la aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma.